bi ambe tenenduna utkalo klem gwanani ambalma o bismillah Maliactu.net kibaru keneka bi kibara mun bambulo kada kulo kan ode sibrido utkalo klem gwan fla CEDEAO ale koni cide njekulu do koni willa ka se mali kono yanno wala sa mali sharia ko ulu koni be se ka segi ucoko korola kibara mun serama ulu koni ya yire ka fo ko CEDEAO ale koni cide mun koni selen flani mali kono nalta ko mali finitigla ko mun koni kala sababu ni ka mali jamana nyamo koro president Ibrahim Boubacar Keita ka oga fanga dabri ulu koni willa ni kata ni cide nun koni kuna be CEDEAO ale koni ka cide nun koni sele mali kono uka bara folo koni kera nyoy ndo koni ni o koni ma kuntagala jaya ko sabe ni ma ko fale nun koni anjini fele ni kata unyeda mali jamana nyamo koro kan ale ni premier ministre ale ni ministre nyamo ale ni mali ma ba ware mun koni fene minele ndo ni ko inda fe nga CEDEAO ka cide ni ulu koni nyamo bae Nigeria ale koni jamana nyamo koro good luck Jonathan ale koni ayire ka foko ani mali jamana nyamo koro koni nyoy ko basitala kunun kardo utukalo klem gwan saba mali fintigila ka mun koni kala sababu ka jamana nyamo koro koni ka fanga dabri ulu ni CEDEAO koni ka cide ulu koni nyoy kuntagala jan koni ke nga nyoy nun koni ko fe uya yire ka foko hakili falen falon koni mesena ko u koni ma benkelen kan falo ko ga ko ka yire ka foko kuma u koni tabulu kai ko hakili falen do koni u koni bena muna ko u koni me bela jelen koni la doniya ula ali bi tenendo kuma ɲɔgɔnya nunu kɔni bena to sena fo ka taa fɔ ni jɛkulu fila nunu kɔni mana bɛn mun kan tuma min na kibara wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o da o kulo kan kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye sibirido utukalo tile 22 mali finitigiw olu kɔni ka bolimafɛn kɔni yɛlɛnna dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan ni a cila ni o ye ni mɔgɔ 4 kɔni bɔnɛla ani na kibara mun sera ma ulu kɔni ya yire ka fɔ ko mali finitigi nunu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro mali cɛmancɛ bolo fɛ ko ka ulu kɔni to u ka lakana baaraw la ulu kɔni ka bolimafɛn kɔni yɛlɛnna dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni ni o cila ni o ye mɔgɔ 4 ulu kɔni bɔnɛla u ni na wa mɔgɔ 1 ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna kosɛbɛ nka an bɛ wagati min ko sisan a ma sɔrɔ ka dɔn maa minnu kɔni ye ni mugu jugu in kɔni don ni yɔrɔ kofalen kɔni na nka kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da u tulo kan kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye an ka cakɛyɔrɔba min kɔni bɛ yen nɔ ni ale kɔni ka baara ɲɛsilen don bagan ko o kɔni ɲɛnabɔli kow ma o kana yɛrɛ ka fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko mali kɔni bagan olu kɔni feereli jamana wɛrɛ mɔgɔw kɔni ma ko o dabilala an bɛ wagati min na i ko sisan kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan mali kɛrɛfɛ jamanaw mali lamini jamanaw ni o ye CEDEAO jamanaw ye ko olu kɔni kɛlen bɛ ka bɛnbɛnbɛn kɔni kɛ mali kɔni kan ni ka ɲangili bere kɔni da mali kunna k'a yɛrɛ ka fɔ ko fɛn tɛna bɔ olu kɔni ka jamana kɔnɔ ka don mali kɔnɔ ni an ko ma ko embargo o kɔni sababuya la an ka bagan ko olu kɔni ɲɛnabɔbagaw olu kɔni fɛnɛ y'a yɛrɛ ka fɔ ko fo ka taa fɔ ko embargo o kɔni wulila ka bɔ mali kan ko mali bagan olu kɔni tɛ bɔ ka taa mali lamini jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ sila ko wa fɛnɛ ko a laɲininen don mali dugu fɛ minnu kɔni ni mali lamini jamanaw kɔni ka surun ɲɔgɔn na ko u bɛɛ lajɛlen ko u jija ka se ka ni hakilina in kɔni labato ko wa fɛnɛ ko labɛnw bɛna sigi sen kan ko ni mɔgɔ min kɔni sɔrɔla ni ka bɔ ni mali bagan ye mali jamana kɔnɔ ko o ni ɲankilim ka kan ko o bɛ da o kan ko wa fɛnɛ u kana jɛnɛ ye CEDEAO jamana mɔgɔ dɔw fɛnɛ kana mali kɔnɔ kana fɔ ko u bɛ bagan san ko ka taga ni a ye kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye ka kɛɲɛ ni karidon utkalo tile 23 a yirala k'a fɔ ko coronavirus yɛrɛ mɔgɔ 6 kura de la mali jamana kɔnɔ ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ 8 ulu yɛrɛ kɔni kɛnɛyala ka bɔ u ka coronavirus bana la coronavirus kɔni yelen filɛ ne ma kura minnu kɔnɔna ne a yirala k'a fɔ ko maa 2 ulu kɔni yera Mopti Bamako kɔnɔna la sigida 4nan a yera maa 1 na yen nɔ sigida 6nan a yera maa 3 fɛnɛ la yen nɔ o kɔni sababuya la coronavirus ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ ulu kɔni dafala mɔgɔ 2,700 ale ni mɔgɔ 5 la wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus ye ulu kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 125 la wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la ulu kɔni dafala mɔgɔ 2,000 ale ni 18 na o sababuya la a laɲininen don maliyɛn bɛɛ lajɛlen kelen kelenna fɛ an bɛɛ ka sanuya walew kɔni matarafa walasa cogoya min na an bɛ se ka nin bana in kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidenw kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ